walasa ka dɛmɛ don musolakaw la koro mara la haka ja Mali camancɛ yanfan na u ka se ka bolomadayɔrɔ sɔrɔ kɛlɛ in kɔfɛ. Association min n'an b'a wele ko Asfiya ale kɔni kɛn bɛ ka musotɔn 40 bɔɲɔgɔnko ka olu former safinɛ dilan na. Hakilina in nana cogo di? Bernice Togo ale bɛ dɔɔni f'an ye, an k'ale lamɛn. Bon, ni ko nin daminɛna cogo min na, u ye lancement kɛ fɔlɔ. U ye lancement kɛ REPC bɛ association bolo ko ka na ni olu ye. Donc olu taara. Donc association 40 taara n'u ka papier ye. Donc u ye lancement kɛ. O association minnu bɛ Koro cercle kɔnɔ, u y'a essayer ka olu former safinɛ dilan cogo la. Kulikɔrɔ bɛ dilan cogo min na, kabakurunin bɛ dilan cogo min na, u y'an dege o formation na. Bi an nana ɲɛ bɛ minɛn ninnu na, u bɛ fɛ ka nin minɛn ninnu u y'a di an ma k'an ka t'o fara an bolo kan. Bɛɛ lajɛlen dun b'a dɔn k'a fɔ ko kɛlɛ in kɛra sababu ye ka musolakaw olu kɛ bolo kɔfɛmaa ye Mali camancɛ yanfan na ani ka u bila deli banbali la. I n'a fɔ Madina Gindo ale b'a ɲɛf'an ye cogo min na. I y'a jateminɛ muso déplacé minnu bɛ Koro yan nɔ u caman bɛ yaala de ka balo ɲini gɛlɛya y'a sababu ye. Mais ni mina min sɔrɔlen filɛ nin ni barakɛ mina min dilen filɛ o ma o bɛ kɛ sababu ye o bɛ bolomadayɔrɔ sɔrɔ o la. Muso 500 bɔɲɔgɔnko mun bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ association 40 kɔnɔna na olu de ye nin safinɛ dilan kalan in kɛ. Kalan kɔni bannen kɔfɛ association Asfiya ale kɛn bɛ ka na ni safinɛ dilan minɛnw ye. Isabelle Togo ale Asfiya ɲɛmɔgɔ ye Koro yan, an k'ale lamɛn. An nana an y'a ye vraiment caman bɛ difficulté kɔnɔ yan. Donc u ye formation sɔrɔ safinɛ formation min b'u dɛmɛ ka kɛnyɛrɛye kɛ k'u bɛ safinɛ lawaleya. Koro a n'a lamini safinɛ a tɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ bilen n'u ka safinɛ dilannen tɛ ni Asfiya safinɛ dilannen tɛ. Muso caman ka fɔ la u y'a yira k'a fɔ ko nin ko in kɔni na kɛ sababu ye safinɛ san o na ban Koro mara kɔnɔna na. Ka fara u kan u ka laɲini de u ka wulikajɔw kɛ walasa u bɛ se ka taa u ka safinɛ feere hakaja jamana kɔ kan i n'a fɔ Isaka Somboro ale maire ka dangan ye ale y'a laɲini cogo min na, an k'ale lamɛn. An b'a laɲini minnu kɔni garijɛgɛ kɛra nin minɛn ye u k'a minɛ ka ɲɛ wa u ka safinɛ dilan hakaja safinɛ a bɛ se ka bɔ Koro ka taa feere yɔrɔ wɛrɛ cogo min na baw a laɲini kun de ye o ye. Bawo ni muso kɔni n'ale ye se sɔrɔ du o bɛ se sɔrɔ kin o bɛ se sɔrɔ wa dugu bɛ se sɔrɔ a bɛ kɛ sababu ye jamana o bɛ taa ɲɛ denmisɛnninya o bɛ se ka yiriwa cogo min na. Tijani Wedraogo Veo Bambara tɔgɔ la ka bɔ Koro.